Ma sœur, tu t'as besoin? Elle n'est là. À quel tour? Oui. Il fait des biquets qui connaît pour la rambo. Tiens, grand frère. Il faut là, oui. Tu vas le voir, canard, tu Ma sœur, ça va? Oui, ça va. Tu vas quand? Donne. Viens, tu vas le voir. Et toi? Il fait des biquets. Eh, ne pas. Il faut que je me style tout gagné. S'il doit y avoir un style. Voilà, tout va. N'a Dubaï, n'a monsieur tout. A même monsieur voulait t'entendre. Il faut que je me porte de balba. Tiens, et tu ne dois. aïe, des titres. Voilà, c'est le moment de me pardonner. Non, grand frère. Voilà. Tiens là, voilà. C'est le moment de me pardonner. Voilà. Eh, il y a Gabi là, on trouve Gabi. Parling Gabi. Ah oui, il y a pas de gamme. Voilà, bon, il y a Parling Gabi là. Ne vais wardi Parling Gabi ma be ferege. Wallahi. Elle va voir du baron gamme. Parling Gabi trop de ça. Et ma nyan na ko to me nyan. Bon, il y a batri nyan. Ah, batrinyan. Voilà, ne be san fu bela batri nyan kana. Ne ba bedama. Ni a fam san fe bege batrinyan kana il ba bedama. Ata sa here fou ata batri nyan. Ah? Wallahi. Ali ura tuzu ma bo wati to la ka fewiti di ay drama. Il mobile ni kun kai boy. A wari famba bora ne. Ah? Mais il y a une mandine quoi et réseau ça fait qui ira ne ka côté. Wallahi. Peut-être viens se regarder mon pardon. Voilà, Allez mané do. Ah, grand frère. Amane do. Je vais dire la ne ka kuma de manchan wallahi. Ah wa, to ye chocolat. Et toi? To la diva. La diva. Oh la diva. Vraiment il y a ko jeranye. C'est la première fois ne ga nyebo muso fe malla. Na chef folo. Ah. Wallahi, na chef folo. Ça m'a que tu na biga numéro tia. Ah oh. Mi wele quoi. Non, qui n'a numéro de j'ai vanté au moment venir la camuso ka numéro ta mandine. Il veut ka numéro ta sisa. Il veut mouler. Ah bon, il a numéro. Bien sûr, regarde mon pardon. Grand frère. Ah? Ne pas il veut mouler ni masaka appel ta dro. Na secrétaire bata. Yama, na secrétaire manata ne na mado geru. Ma c'est ça. Il va al ne war de ben ko billahi, ne war de ben. Non. Grand frère. Wallahi, Grand frère. War frère. Wafla. Il ben pipe trop. Ni do crédit les gars pipe trop. C'est correct. Ni fallait moi. Donc, on a dit voilà la fin de quoi qui pipe. C'est correct. La ça est famille problème, mais famille là est pas non, ne dis-la mais ça. Voilà ni voilà na ba fa na wala. Amal dem nuru. Magana doro. Anya ya to ba do. Ana clip Bila di mo ka me fa na. Wallahi. Wallahi. Ya ne tena muso ka turew. Awo. Ni ne bora Allemagne ou ne bora Dubai trop. Ne be na promener ale ka nyanga ngom na rekadine. Ah, nya fa. Aw reka yoro be miya. Wa mi kare ko ne kamera la ko fe mo me. Kamera. Ne te mo don. Ah. Wallahi ni ka voici ka jani. Ba mi te mo do wi. Fezi. Kamera ka ko wa tu be miya. Wa ta ni mo so sa. Ah, Tora mu lo vai. on pour sobania. Ne pas il la faire. Ça va FIFA di ba ku ba bo. Kalo flama ti ma ka héritage. Kama tu ci ko ke tashi. O te fo ne ba ne be ko ga minga tuno yi. Ni tu jarani. Et au fait na mobili do be sira la kana. Na mobili do be kana li. Awo. Lol nana me kado ke. Mobili piscine ma de kadie walma soko jeni robe mi ko fe. Ne pas. Atake soko jeni yoro mai ni. Bon ça ma ke tuna ma flabe dima. Ala diga ko jani. A flabe. Piscine me mi ko fe na jabi ko mobili ko nai. Na ni club be soko jeni robe mi ko be soko jeni la moto. Wallahi. Allah ri lafia, Allah de yake. Mugo te salar do. Wallahi musumani mugo comparer la ube sac le flanna. Allah di so. Ça ne ba ga merci mandine. Grand frère. Wallahi. Grand frère. Ni iben boy. Awo, iben merci pour qui vous beta iben sonu fere gani pédicure manicure. Bo bedila. Ha. Ne ba la regarde men dima, ben ge passer, de passer de ni tiga fona. Donc ça ko farage. Ne pas di pet ala di garske. E men fere koro. Ala de amal dem nura to sa. Fi Adama. Ai che la. Ya mo wala kun da ko ne ga. Fi Adama sa. Sai da bola sa ami no no e da bola vai.
Fie, Adama sa. Cɛ kɔrɔkɛ ne tɛ se ka di sa e yɛrɛ b'a bɛɛ kalama e wari dir'i ma k'i ka taa facture sara i y'o kɛmɛ o 2000 ta ka d'a ma ma kuma ne b'a bɛɛ fɔ sa ne t'i lamɛn i y'o 2000 ta ka d'a ma ma kuma o la bon sisan i b'an ka malo bɔrɔ e ni Ala cɛ ka si di ma o cɛ la k'i b'o la cɛ ne tɛ se k'o kɛ ne t'a ci. Wala t'a ci. Ok, problème de la vie. A ka ɲi sa fie. Ne bɛ la e den filanan e ɲɛ bɛ la danga de bɛ kɔ quoi. A maloko t'a ɲɛnabɔ. Awɔ i sen bɔ a la ne yɛrɛ b'a bɛɛ ɲɛnabɔ. T'a fila ma ɲɛnabɔ. I ma ne de ka plan cɛ yan. N'a cɛ Donc n'a fɔ ne ka numéro yɛrɛ di ka ban. Kabini an ka so ci k'o jɔ. A ka so ba ci. Ne t'a ci Ala k'a faga ba ka so ci. Wala e sara ka ban. E sara ka ban Ala ye e faga ka ban. Donc ne y'a faamu nin bɛɛ kun ye tapasi de baturu ɲangi ni baro ni kabi ni wura ninnu. Nin bɛɛ kun ye bluff de ye. Juste dɔrɔn ka ne ka numéro sɔrɔ. O tɛ ne ba o tɛ dɛ ne baturu ye réseau de kan o. Baturu ne y'a ye réseau de kan ale wula dusu ni baro ni kabi. I tun ye toya min ka wari don n bolo k'a la bɔ wala fana sɔrɔ e ma ne ba e fana tɛ dondaladen o. Ne nana ka du wari bɛɛ ta ka d'e ma i bɛ k'i jɔ k'i dayɛlɛ ni wari ye i tɛ wari fili a banna i t'a cɛ Ala y'i t'a fɛ. wala e ye ne tɔ yɛrɛ fana sɔrɔ i dun bɛ nin wari kelen di. Ayi fɛn sisan kɔni ne ba kanu daminɛra ɲɔrɔ la kanu bɔra ɲɔrɔ la ni kura bɔ ka bila ka fɔ de ma ko attaque domicile ne yɛrɛ tun ne bɛ na yɛ ne yɛrɛ tun ne bɛ k'i Ala ka fa. Wa kɔrɔkɛ e Ala i Bamakɔ jɛni ma sa i b'a bɛɛ ye nin tun ye ne toya di wa duuru cɛ ne de tun y'a so ci na kuma kɛ ne la a Bamakɔ ne fa k'i da bɔ nin na a ye toya fiyɛ wa ci wɛrɛ la wala e kɔni tɛ a ye ne ka journée bɛɛ de gâté kuma ma